Active flame jama bela jeleni yankuma. O bismillah anga dongo kibaro kenaka. Ametela doyala septembre kalo kile muga samba fla ani mugan kile. Okum konnala. Semi keba no ye révolutionnaire badoye. Asikile no bene marala. Kemi seba odona bamako dugukolo kan. Suro luko nyaawele kana pour que aka nu deme uka kelela. Ulu fana ka kelete doore ko faransi ka takabo o Mali kono. O kono la kibi seba koni sira Mali la suro ale kon ka kele yere kungo ni koni faransi mo ka takabo Afrique kono la o ka Afrique on ka yere ma hore ya duma o kono la ale fana na Mali deme barsa yere wodo bosule rampar mo go bena fête bado organisé 22 septembre do monument de l'indépendance là à partir de 14h kemi seba koni fana na ou deme ou kungo la Mali kono jene marala ayla la ka fo ko ni ya sa nani ye village tambe jene kono na la olu koni nyani ni toro di olu tayi wa ni ya sa nani olu koni be senge kono barsa jatige wale tabaw ani malfatiku ye u senge kosobe olu koni olu be wakati na sisan u be fe transition koni ko lu deme ka bonu ko yin kono na la koni ya sa nani olu koni fana be jatige wale tabaga nunu ka senge kono na la u bala ka toro suku be daw kan o kono na de la Jeneka oyera koni conférence de presse yo organisé samedi temene o kumel la selike Jeneka kon ngani jamana tengen gonu kunde do wore o de ka fo transition ko lu deme ka bo ni sengen kon nala barsa unyani nenu abe sanani bonyan ko bo jatige wala ta bo ni malfatuku toro kosobe ubena ka bi umsoka ku ka balo minola usega nenu kosobe ubolo Jeneka oyera ka fo olu koni olu be ku yere nyinga na soro olu yere koni fana malien wal manolu ye maliden doy barsa toro min bolu ka olu madala na be ka ke malidi wedela olu be toro na abe sanani bo kolu koni fana be minni autorité malien fe no ye anga transition mo yi ku kana olu deme ko lu boni jayin konna la olu mena ni kono u segena deme bagatu la u kana ku deme parce que olu yere koni dabali be bana olu bala ku yere nyinga no olu yere malien doy u segena ko jugo ku be faka sengi u ka kokoroma jela kun kandi togo mina obe faka segi o diama o kuma ka nunu bora témoignage do la ko jatike wale taba nunu ye mo faka minge olu ka wala ko lu yere koni tese ka fo ko lu ba jate ka da do barsa ni asana ni olu bo otoro kono na jatike wale taba marfatiki nunu koni be olu nyani ko sobe ni dugu tay ngoni mo koni falla nyoko kan ni jamala jenke o hukum kono na ku mo be transition ka jamana u segena ko sobe ababa kalma ka fo ko nunu ko me ka chaya ka fo ko irisu kon be Mali konna la irisu kan nali Mali la apma fora amena mo bulla ka jamana jaw ke akama pour que France be taka to na irisu be na Mali on deme irisu be Mali la abe kalo kelen bonyango bo na autorité mo ko te faka afo Malien do ye folo barsa u kumbe ka négociation do boloda o kan ya ira ka fo ko ni plan amanye ko munela Mali te saka ta plan B la plan B o de dore o irisu kan nali Mali konna la uti kalo temene samba flani muga ko jamana do kunya yira ka fo ko lube na taka bo Mali kono nan la shogal ko kala maiga ale ya kuma fo kadaka ko na soro ni plan A mo ko kube na ambla domina ka soro plan B tambolo ka be kambolo malwai ko barsa anga fakanti la mo tuna sega ni be assurer u mo ko be demela o de kama o de bla rusiuma u kana ku deme Assimi Goïta no ye transition président de la république o fana yira ka fo ko ansegena antorola antuna na sedo mo ka kuma la mebli anga jamana takaboloka mi uja ukoke anko ni tinana mo shide la mebli ka fo ko itese ni yorena barsa ko ye oluka zone d'entraînement zone d'entraînement ko be yoro jime obe Mali de konnala ko na fara ko yoro do be Mali de yere te sera se yeno lafia konnala ko mano ko do kuma sira wa o dabla kuma sira Telo mo tina sega ambali minami kadaye keleke minami kadaye ango sandugu min kadaye o kuma ba yira ka fo ko kuma lola na so ambe fa keleke minasa o minasa ro fana kum be nyenye ni foko la kodo ko ifo ke malika ka herema horo nyata mi anje anga se ko ke anga jamana konna la o yi Assimi Goïta ka kuma aw bela jelele ba kalama ko anga sirabaw koni kera tombo ye sira yere te imble barsa samia nyale yere ye do fara kan ko sobe samia yere fana sele akada bara e mo bulu barsa sira cheno no fambe kanivo faleno ni bora kibe taka dugu kono na la
ni sa yɛrɛ y'i sɔrɔ yen kɔni o de ye baara ye barisa ji bɛ kɛ ka gidɔrɔn fa de o de ye fa dan ye mobiliw moto kɔni kuma t'a la a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ji kɔnɔ mɔgɔw ka motɛriw bɛ ka tiɲɛ ko ale yɛrɛ kɔni bɛna cɛsiri kosɛbɛ maliyɛnw bɛ se ka gidɔrɔn sɔrɔ cogo ko n'i y'a ye siraban kasara yɛrɛ bɛ ka caya kosɛbɛ o bɛɛ ju bɛ an ka gidɔrɔn ninnu de la gidɔrɔn man ɲi nɔ ko président de la transition n'o ye Assimi Goïta ye k'ale kun y'a yira k'a fɔ a ka discours dɔ kɔnɔ ko e kan ka siraba ninnu tiɲɛ cogo lajɛ ko walima kɔntara minnu dira wari minnu dira siraba dilanni ko la o wari ninnu taara min témoignage dɔw y'a yira k'a fɔ ko Assimi Goïta ka nin question ye k'an kan k'o poser madame la ministre fana kunna ko madame la ministre k'i jija siraba ninnu dilanni na barisa maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔlen don nin sirako in na i mobilitigi o i mototigi i sennama sira man ɲi nɔ laseli minnu kun b'an bolo ka di aw ma bi o de ye nin ye an b'a fɔ aw k'an mɛn